بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اتنياري ablandan كاين فلفلا اوكي رامي تبقى ميزه لا ميزه تمام لا ميزه جمعه سبري كاري تنين شكرا فما ده اوكي رامي نيال بسكولي ها mo ñeere bi sege wuli ni wadina awo parce que yaay il va to doya me bi wuli ti ñe ko weche doya tunde ñe ko no bi u bangen jena ñe ka ba ko de tera ka ba ko do ha ka ba ko do ñe ka ba ko de il va to doya le mo ka kene bi bu banabul do tu mi gele ala bi bu herala o be herala ha no ala bi se ko le o be ala ka masay ko ala bi se ko la ko wati mina do bi denkundi la do bi furu la ko do bi sayela do bi banal awo weche ha weche wenye Allah akbar o bela ti sabali o fene dore bana o dore ko di o be dore awa jenyare akli ma ko ni dara suno gole kadda sayela ni dara suno gola o kadda sayela oh ni dalen do suno ge jien awo ko kadda sayela oui bawro ma fo ko saya dogonde suno ko yo ni suno gora c'est comme il saya fitin na ko ni no ni suno gora c'est comme il saya fitin na ko banani saya oti nyoye mais comme barabato dalen talal aw balani ninte fangele fenu mais barabato adalita la de ay parce que a je ba expliquer so mina ko barabato ka suru saya la ka tebe kelebato o yoro de la barabato ko ni akon dalino ti mo bi no ga dani fenga mais chere la akon mala minete mais adalita la de ko ka fo barabato ma ala ka no ya ke ko tu fo bo bonale ma ban tin to nyona awo ate fo bo banala mais avant tin to nyona et puis souvent avec barabato do la soulager voilà ala ka no ya ke amin ko abi avant tin to nyona ma ate fo bo banala motea ay alhamdulillah amma bo bismillah awa ko jogodi chaba biam do nyuna biye talata ko jumande kara parce que ko babu to ko ketlata maligona fo ma ke biya ay fo ma ke folon surtout maskaloni folon ambe folon daka o fana jien parce que climat bi folon climat bi folon la akbar clé climat bi tabaraka yome ko clé de bo chauffeur de oten moyen oten moyen chauffeur clé chauffeur clé oten moyen d'accord amada mani gafe mun togo le soro e faso ka fasire le soro korodi bamananga na nyeta ami nyeta siraga anga temeni kuna folu ayo bismillah amba esor alef malero feminga odi aluseni sanuni ale ministre minya chino no musaka ko nyana bolima malano ministre de l'économie et des financiers ale la seli kon ke kaira ka fo ko konkoma ale ni malion ka wuli ka jonu wa chesri ko kon kera sababu ninka ko tabulo koni ko abe kanye al nosro nyangili kon talino ka nyeshi malima CDAO ale ni yumwa moko olufe esor ni aleka la selie alibi ana beto no fe sisa amta gaw alini ansongo sira kon na yera ka fo nga finti la ka wuli ga jo kon kera sababu ninka bamanji wale keba do koni ninga seka dankari ke u ka wale la gaw alini ansongo sira ka alibi ani esorbeto no fe sisa amta katar ka ulufe no gouvernement nyamani oye shogel ko kala mayga le kon kube tamanae tama sen fa yera ka fo bolono bla semendo kon kera kren ne ala shereta fanfela la mali aleni katar oluni nyokonche coupe du monde 2022 ayera ka fo anga samata sego olu kon kayen ka jouer bi Tunisie ka olufe no ayera ka fo ku koni latige koni di ka supporteruma ko ube gain bi Tunisie ka olufe ni nga qualification ka osoro esora le ka la sellu no ma gagne fana ba monto wala balontando l'indicateur du renouveau ale kumana feminka o de yi kwal no asoro kiri tigla moko ko nyaira ka fo CDAO ni yo mo ka nyangiri mi ga wuli ka bueno ko nga o benata ko nyangili ko folon ko ni ko ni kembe ka maintenu ame wakati mna iko 600 indicateur du renouveau ale ka la selido
alibi ana be to ɲɔgɔn fɛ an ta gawukaw olu fɛ yen nɔ gaw gouverneur ale kɔni ye kangarida kɔni kɛ force barkan ale commandant ye wasa min bɛ tali kɛ bɛn o bɛ se ka segin gaw kɔnɔna o la cogo min na alibi ani indicateur du renouveau be to ɲɔgɔn fɛ sunkalo ta fanfɛla na kɛrɛnkɛrɛnnenya la baloko hukumu kɔnɔna na ministiriso min ɲɛsinnen no kɛnɛya kɔɲɔw ɲɛnabɔli ma ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'a bɛna tile damadɔ hakili jagabɔ ale ni kunnafonidi kɔni kɛ musolakaw olu ma wasa sunkalo tɛmɛko ɲuman o bɛ se ka kɛ cogo min na indicateur du renouveau alibi ana be to ɲɔgɔn fɛ a jira k'a fɔ sigira kuma kɔni o daminɛna min bɛ tali kɛ école karamɔgɔ olu ka lafasali tɔn ale ni gouvernement mɔgɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ nka kunnafoni y'a jira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i ko sisan ko foyi kɔni ma bɔ a nɔ la indicateur du renouveau ale ka laseli don. O dabiri. Info matin ale kumana fɛn min kan o de ye ko force barkan mɔgɔw k'u kɔni b'a fɛ ka micro trottoir kɔni kɛ gawukaw olu fɛ yen nɔ hukumu kɔnɔna na ko gouverneur kɔni i cɛsiri ka i jɔ i jɔyɔrɔ la u ka nin wale kofɔli a kana se ka kɛ cogo min na. Sardatu ni micro trottoir u ka journaliste. Bon komi surasiw fɛnɛ a modèle bɛɛ b'a la par exemple an fɛ yan DIRPA bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ o fɛnɛ ka DIRPA mɔgɔw b'a fɛ k'a kɛ. N'u b'o kɛ faso la an b'a kɛ faso de. Non aya hali bi an di informateur Mamoud Diko. Imam Diko. Ali bi ani informateur bɛ to ɲɔgɔn fɛ Modibo Sidibe ni ale ye far an ka wuli ɲama ye ale kɔni k'u bɛ tamala kangabakaw olu fɛ yen nɔ informateur ko ten. Ale man ka sigi ko far an ka wuli n'a bɛ tamala a bɛ bɛn. L'indépendant ko di. Indépendant ale kuma ni fɛn min kan o de ye camancɛ fanga in ale kuntagala kan hukumu kɔnɔna la synergie 22 ale kɔni laseli kɛ ka jira k'a fɔ ko kalataw premier tour kɔni olu ka fɛla la ko a bɛ se ka kɛ novembre kalo kɔni natɔ o la synergie 22 ni ale ka laseli ka bɔ indépendant kɔnɔna na hali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ Malitel ale ni Orange ni olu kɔni k'u nɔminɛlen no kiiri tigilamɔgɔw fɛ n'u ka compte kɔni k'u bloquelen no an bɛ wagati min na i ko sisan ko compte kɔni ko kiiri tigilamɔgɔw ye laseli kɛ ko ka compte kofɔlen ninnu ko ka u labila indépendant ale ka laseli don hali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ a jira k'a fɔ tribunal administratif kɔni kɔnɔna na ko kiiri ko dɔ kɔni k'u gɛlɛyalen no o de hukumu kɔnɔna na Mamuru Kasoge ni ale ministre min ɲɛsinnen no kiiri kɔɲɔw ɲɛnabɔli ma ale laseli kɔni kɛ ka jira k'a fɔ ko ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ kiiri kofɔlen a ka se ka kɛ i n'a fɔ a ka ɲi ka kɛ cogo min na indépendant ale ka laseli don. Le reporter ka laseli ye jumɛn bi sɔngɔ dana de. Reporter ale kumalen bɛ Modibo Sidibe ale ka taama fɛnɛ kan. Mais karamɔgɔkaw olu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la degela n bɛ tali kɛ Namori Kone ni ale bɛ bɔ degela ale kɔni laseli kɛ ka jira k'a fɔ ko camancɛ fanga in kɔni tɛmɛnen kɔfɛ ko mɔgɔ bɛ se ka i jigi da Modibo Sidibe kɔni ka Mali ale ɲɛmaya o la Namori ale ka laseli don degelakaw olu fɛ reporter kɔnɔna na hali bi ani reporter bɛ to ɲɔgɔn fɛ général de division Umara Jara ale kɔni ye laseli dɔw kɛ ka jira k'a fɔ u bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ sisan an bɛ wasa Bamaji wale kɛlɛliw fɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na. Ala k'o dɛmɛ. Ami. An b'a kuncɛ ka dala kɛ ni Mali Tribune ye. Mali Tribune ale kumanen bɛ min kan o de ye ko ka kɔn ni force barkan mɔgɔw olu ka tagali kɔni ye ko u ka tagali kɔni ko a bɛ bɛɛ lajɛlen kɔni da kɔnɔ gawukaw olu fɛ yen nɔ k'i mana taa gɛrɛw kɔni na mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ o yɔrɔ la k'i bɛ taa barkan mɔgɔw ka tagali kɔni kuma de sɔrɔ u da kɛrɛnkɛrɛnnenya la gawukaw olu fɛ yen nɔ Mali Tribune ale ka laseli don hali bi ani Mali Tribune bɛ to ɲɔgɔn fɛ farikolo ɲɛnajɛ ta fanfɛla na an ka aigle kɔni k'u ye laseli kɔni kɛ ko a bɛ ɲɛ walima a bɛɛ lajɛlen bɛ tiɲɛ. Ça passe ou ça casse. Voilà. O ko ten. O kɔni don a fila la don. A fila dɔ la kelen diɲɛlatigɛ yɛrɛ o ye. A bɛ ɲɛ ou bien a bɛɛ bɛ tiɲɛ. O kɔni maa tɛ dɔ la maa tɛ dɔ diɲɛnama ka fɔ di jɛni. Faut être bon temps de ça. C'est un jeu mais important. A ka di y'an gagné n'a ma gagné fana an ka mɔn togo la an b'a fɔ san wɛrɛ waati wɛrɛ an b'o kɔnɔ an kana kɛ tiɲɛli ye an yɛrɛ ma. O tɛ wa? O don. 26 mars 91. E o Suleiman Kulibali o aw bɛ tun ye sifin ye est-ce que aw tun bɛ yɛrɛ? 26 mars 91 non solo. D'accord. 26 mars 91 ali tun bɛ san saba don san kelen tilancɛ. San kelen. San tilancɛ. San kelen.
Bon, 26 mars 91 a sɔrɔ an kɔni bɛ yan. A ma fɔ an ɲɛna dɛ. A kɛra aw ɲɛna. A ma k'an ɲɛna dɛ. An de y'a kɛ b'a kɔnɔ. Anw a kɛra an ɲɛna. An y'a kɛ. An bɛ se k'a lajɛ anw y'a kɛbagaw la. Aw tun bɛ yɔrɔ min na waati min na a bɛɛ kɛra o yɔrɔ de la o waati fɛ. Donc aw b'a mankancilaw la. Hali kana se ka. A sɔrɔ an bɛ sifi kɛnɛ de la. An tun ye sifi kɛnɛ. Sifi kɛnɛ waati dɔ. A sɔrɔ an tun bɛ ɲina la o waati na. Ina bɛ ekɔliso ina tɛ daba naani na arayida la wa. A bɔnnen bɛ kɛra ka taa ina la ka taa Sahel vert la ka taa Gabriel Touré la ka taa ministère de la défense la ka taa Pont des Martyrs la a bɛɛ kɛra o yɔrɔ de la. A bɛɛ kɛra o yɔrɔ de la. I y'a faamu. A y'a sɔrɔ Bamakɔ pont kelen de bɛ Pont des Martyrs de bɛ i tɛ se ka Bamakɔ sɔrɔ ka na dugu kɔnɔ n'i ma tɛmɛ pont kan fo n'i ye kurun ta ka ba tigɛ. O y'i fili ji ka kan nɔni. Sinon o pont kelen de tun bɛ yen o waati na mars 91. Donc école mun tun bɛ ba ko fɛ. Donc olu tun bɛ ba tigɛ ka na ba kɔnɔ ka o fara camancɛ kan ka marche kɛ ka barricade kɛ. Bon soldats de taara u kun bɛ pont kan. Donc o don ma diya dɛ o de tun ko vendredi noir. Dɔw y'u fili ji kɔnɔ dɔw sara pont sanfɛ parce que sira kelen na ni sira minɛ na soldats ka marifa minɛ don a bɛ kɛ cogo di. Mais est-ce que Berdem ci ko Berdem ci est-ce que non Berdem ma ci ponga de mugu de cira Berdem ma ci ponga ni Berdem cira est-ce que point rédici non no Berdem ma ci ça dasu de falandu ko mobile la ou de pont barré asro jama tumba fekk kotige u don ñu wona u mugu ci do sara sran fe do ci ju gono do yere do banana akero chocolate voilà Aïssata si c'est den sara o yɔrɔ la voilà a faamuna Berdem ma ci ni bɛ Berdem ci u b'o mankan dɔn wa Berdem cira Berdem ma ci dɛ a ye ɲɔgɔn faamuya Malfa kan bɔra Malfa cira ji sera an kan u ka mobili dɔ bɛ ji de b'a kɔnɔ u b'o seri sinon ni Berdem cira caman bɛ nɔɔni dɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɛ caman bɛ nɔɔni dɛ donc Berdem ma ci Berdem ma ci grenade de cira o grenade de donna Sahel vert kɔnɔ Sahel vert grenade ciinɛ Sahel vert minɛna a y'a sɔrɔ ekɔliden bolilen ka taa u don Sahel vert kɔnɔ donc o de kɛra u bolo furu ye donc maa caman sara i bɛ taa sɔrɔ o ye grenade mankan in o y'o kɛ Berdem ma ci dɛ Berdem kɔni ma ci tiɲɛ de ka sa o yɔrɔ la voilà maintenant mars tɛmɛnen Musa bilen soldats ni civil ye ɲɔgɔn ye u bɛnna ka u ye fanga tila kun ni kun olu kɔni u ma taa dagrima dɛ parce que civil baarakɛlaw écoledenw ani baara ɲini barantan olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan barantan o ye Adidi ye Adidi olu yɛrɛ tununnen don sisan ne tun kun yɛrɛ association des demandeurs initiateurs d'emploi olu tun bɛ yen kulu de don o y'a sɔrɔ waati ni tilala baara la concours tɛ kɛ concours kama teli baara bɛ ɲɛ donc u ye kulu sigi ko ADID association des demandeurs initiateurs et demandeurs d'emploi voilà donc o fana kulu tun bɛ yen il y a la jeunesse libre démocratique o tun bɛ yen donc olu ni AMDH olu ni INTM mais o waati ni Mali kɔnɔ kulu kelen de bɛ kulu fila tɛ dɛ kulu fila ni kulu cayara o bɛɛ nana démocratie de la dɛ sinon o waati ni INTM kelen de bɛ yen n'i ye denmisɛn ye i bɛ don INGM la Union nationale des jeunes n'i ye muso ye i bɛ don INFM la Union nationale des femmes du Mali n'i ye baluku ye parti i bɛ don UDPM la Union démocratique du peuple du Mali maintenant n'i ye baarakɛla ye i bɛ INTM kɔnɔ o kulu kelen de bɛ yen a banna maintenant denmisɛn de écoleden de murutara k'olu di jɛnɔ ye k'olu t'u don a k'a don INGM la k'olu b'u yɛrɛ ka kulu kelen ye o de kɛra AYAME bon fanga tun bɛ siran mun ye o de kɛra denmisɛn ye o kulu ci dɔrɔn u bɛ fanga sɛgɛrɛ k'an tɛ jɛn n'a ye a ye mun kɛ an fana tɛ jɛn n'a ye sisan an ta ko kulu la aw ka kulu tɛ bɛn ma bon maintenant denmisɛn ko mun u ye fɛn naani dɔ de ɲini bari ko non an tɛ jɛn n'a ye kalan yɔrɔ ka d'an ma dumuni ka di dɔw ma mois na an ka bourse bɛ di ma an ka bourse ka d'a ma a ɲɛ ma ka dɔ fara a kan voilà kɛlɛ bɛɛ filɛ nin ye dɛ olu ni faamaw bɛ nin dɛ nin de kɛra faama yɛrɛ tatɔ ye ko fitini bi jɔ la a b'i ɲɛ bɔ bon o de taara donc écoleden ni faama ma bɛn a la o fɛnɛ min ɲini u ka hakɛ de don donc faamaw tora ka écoleden minɛ écoleden an sera o la wa ayiwa d'accord comme anw ko anw taw la o tɛ baasi ye an k'an kulu sigi an b'a hakɛ ɲini a b'an minɛ
an b'a yira kan bɛ sɛbɛn la sisan donc olu marche force kɛ ko marche o m'u jaabi filanan ko grève o m'u jaabi sabanan école den yɛrɛ ko fama ma bon comme aw bɛ fanga ye an bɛ fanga yɛrɛ la ko jeudi on va faire marche avec barricade de casse. Autant de mal à qu'on marche avec barricade et casse. Katagama Siratique Nicheni. Voilà, Ani Karikarili. Cheni, Ani Karikarili. Et puis, vous voyez que feu de Banara, là où Bechi. Ah, vraiment, voilà, il y a un vraiment. Marche avec barricade. Au dos de où ça va donner. Téléphone, Fankarla, Bouto, Tchana, Kabiro Kali, Kabarakalo Kari. Fama Oduk Sejé de vendredi, Vama et Sadasubo. Berden nous Borakata, Joe Barakara Yorani, Yor Sahalem de là. Kao garde. Comme Sadasu do pick up la Kabamoko Yala, pour que de Musanganabo. Mais Mogoten Nila, Aleka Srata Kolo, au Mobile Ubora. Ubora ka nyesi Sadasuma. Donc, Tilkaro la, Tieni Bora, Jili Bora. O de vendredi noir. Nanga Tobela. Voilà, donc il y a Vamu. Donc on a nos chocolat. Bon, Souchara, Bagabo, Ambalaka Fanavilla, on donne ce que ça tente, Genoé. Donc Mousso Fana donne un cola. Mousso Kolu, Ubu Bobamogo. Kata Kulbafo Moussa avec un fautisona. Genoé. Katola. Maintenant, parti politique Moutumbe. Dogodogol na muntu bisira fangani comme de misenye do na fangana ulu fana commencer à ukumbo voilà ulu ukumbo ulu ko pour ga ayara ka fanga soro anga farande gonga na farande gonga amika kulwe bo ko bidami ko nga ta barakala yoro la yente ba so barkam mo ayna donc yo kulusigi bakari kambe ko mo abado ne ko libaw demeni muye mari bela barakala tonkelende be ne seye mouye 6 ans. Neka dagayoro, politique c'est que non, ça c'est un lieu sacré. Réunion bikaya. Aminyomoyen. Mais neka deme jume. Mena décret d'état. Tant que Moussa le gouvernement va anti barake de gagner barabla. Oyenga deme gagner ça mo. Barakela coup d'état kalao. Ni barakela ko barake to jabara paralysé. Oui, on a paralysé. Ko envoyé ko. O ko anga deme. Ah donc o kera watimina. Ah, donc, c'est dans ce côté, on est entre Meningono. École de Willa, Mousso Willa, politicien Willa, assassin Willa, Barakele Arako Baratike, peu, tant que nous nous donc, Jamalabna, Sigatena, on est coulé, Fanga Bambulo, Malfa Bambulo, on devait se coquer. Oui, il faut y quoi, Abuja Kianoa. Ko anga jamana laje anga jamana nyema laje jamana nyema anga naka moko ya anga ke fasoko donc ulu fana bena uye bemenge utara musata kanana ya duguma ko ika fanga bana bemene kera ko ni fanga biba ni fama bi fanga te utara bridge nove aso bridge de kan bridge yera sona ka faruka kuma maba donc utara musa be renonna utara muska do ka fo musa président Koudrou abaka palela asigilendo ko président amena imine kata ido sécurité là pour votre sécurité on va aller regarder à lieu sûr ayra famiyao ayna ndoto non ayra famiyao bon maintenant Mumba vous voyez le 29 mars 95 Sanani Nimbeko Alpha qui est président Alpha ko nyina manga ke mo mu yu jeli bon façon ye ka démocratie naati pour que jamana ka yera sur démocratie kana nyina kanga ko uko donc ay ko ale bi monument de là donc au monument de fleurs pondala monument des martyrs au monument Alpha a inauguré le 29 mars 1995 un monument est flyé peintre mimbe kokoka foi ba de chenimbe jeli bi bon mo be pancarte bula le peintre Soumaïla Diabaté allait de dessin mais muso musiglendo den dalunda ba bolo krota oye un sculpteur Mamadou Somé Koulibaly allait de au-delà donc Alpha est au-delà qu'au point que ce n'est plus le point de Badlabougou mais c'est le point de martyr c'est la point de martyr à Karafela là que c'est la pyramide du souvenir Mars photo ni Martini Koba Munkera lui au cheveu katabla au soningo ko ça c'est la pyramide du souvenir maintenant nyarela ya shu musorola ni wiliga jola utara kaburu yoro do tige kala ben kam shu be blalo ko carré des martyrs
Maintenant, Alpha ko abna kan 2002 ke. Tellement qu'Alpha t'a fait 26 mars ka tunu. Ko Ballon d'Or croix. Ballon d'Or croix era to ko na ke stade du 26 mars en souvenir des martyrs de la révolution. Oui. Au Mabande, il a fait le monument des martyrs dans toutes les régions du Mali, ni tara région aux régions. Monument clé. En souvenir de sacrifice. Monument des martyrs. Donc Alpha est Nimbeke. Donc on tombe avec le foyer bi. Comme Nimaka Aounyana. Akara Andeniana. Donc Aouniché. Amba. Merci.